Burem an ka sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka terroriste 46 ka olu faga ani k'u bolofɛnw fɛnɛ tiɲɛ. So far a tɛgɛ dara 20 litres bidon den 20 kan marifakisɛ tun bɛ minnu kɔnɔna la. Bana kura dɔ yera Bamako kɔnɔna la n'u b'a wele ko dengue n'a bɛ sɔrɔ sosokinda fɛ. Bafula bɛ ji zone kɛra sababu ye ka taa ni maa dɔ ye min ka baara kun ye lakana ye. Kayi OIM ye dɛmɛ ta ka tungarankew sɛgɛrɛ minnu nana ka bɔ tunga la. N balimaw aw bisimila an ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunun tarata don septembre kalo tile 12 Buremkaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko armée ani banbagaciw olu karila ɲɔgɔn na. Ko fɛn min ye nɛgɛ kaɲa 9 waati nin kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ ko maa caman marifatigiw u y'u kunda Burem kan. I b'a ye k'a fɔ k'u tun bɛ mobili caman kɔnɔna la ani moto caman sanfɛ. I b'a ye k'a fɔ ko mugujugu o tun bɛ a mobili caman kɔnɔna la u y'u kunda Burem kan. Lase y'a jira k'a fɔ ko kunnafoni jɔnjɔn sababu la a kɛra sababu ye fɛn min ye Mali armée ye u ye wulikajɔ sabati sanfɛ ani duguma walasa ni maa jugu ninnu ka se ka u kunbɛn cogo min na. Wulikajɔ in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛwale tigilamɔgɔ caman o fagara a kɔnɔna la. Minnu bɛ yen nɔ ni olu ma sa i b'a ye k'a fɔ ko olu caman bolila fɛn min ka taa Burem kɔrɔyan fan fɛ fɛn min ye Agamor ani Almusra. I b'a ye k'a fɔ k'u ka u boli kɔnɔna la u taara ka u tɔɲɔgɔn caman to ani u bolila minɛn camanba. Armée ɲɛmɔgɔso y'a jira k'a fɔ ko o tarata don kelen in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko 7h30 fanfɛla ninnu na fɛn min ye aviation o ye frappe kɛ frappe min ni a taara ka ɲɛsin jatigɛwale tigilamɔgɔw ka base dɔw ma ani u ka mobili dɔw i b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ labɛnw sabati la cogo min na u bɛ se ka jan da Mali sɔrɔsiw ɲɛ fo ka taa se civil minnu bɛ lamini na yɔrɔ ninnu na yen nɔ. I b'a ye k'a fɔ ko nin kɛlɛ ninnu tɛmɛnen kɔfɛ armée ɲɛmɔgɔso y'a jira k'a fɔ ko maa minnu ni tora la ni o ye Mali finitigilakaw ye i b'a ye k'a fɔ ko o bɛ taa maa 10 ɲɔgɔnna la maa 13 ɲɔgɔn olu bana la olu bɛɛ lajɛlen évacuer ka taa fɛn min ye Gawo dɔgɔtɔrɔso la. Maa jugu ka côté la i b'a ye k'a fɔ ko terroriste 46 olu bɔnɛla u ni na. I b'a ye k'a fɔ ko maa 7 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ olu sera ka identifier k'a fɔ ko olu ye jatigɛwale tigilamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔw ye minnu bɛ Burem ani Burem lamini na. Fɛn min ye u ka bolimafɛn n'u b'o wele ko pick-up o den 20 o tiɲɛna a caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ marifaw kun sigilen bɛ olu sanfɛ olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna nin frappe ninnu senfɛ ani nin attaque min ni a tɛmɛna Mali sɔrɔsiw ani jatigɛwale tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ Burem kɔnɔna la. Lase kuncɛli la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka finitigilakaw ye n'o ye an ka armée nationale ye k'u jɔlen bɛna to u sen kan baara min ni a kalifar'o la n'o ye ka jamana lakana ka adamadenw an'u bolofɛn ko o bɛɛ lajɛlen lakana k'u bɛna to cɛsiri ni wulikajɔ bɛɛ lajɛlen la walasa o baara in bɛ se ka bɔ a sira fɛ cogo min na maa minnu bɛ yen nɔ n'u kɛlen don ka marifa ta jamana kɔntrôle la jatigɛwale tigilamɔgɔw k'u bɛna nin bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔna la. So far fɛn min ye an ka sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɔnɔna la u ye jan da maa dɔw ɲɛ jatigɛwale tigilamɔgɔ dɔw ɲɛ i b'a ye k'a fɔ ko o kɔnɔna la fɛn min ye 20 litres bidon den 20 ye tɛgɛ dara o kan min ni marifakisɛ tun bɛ a kɔnɔna la ka taa se moto kura den 6 fo ka taa se maramafɛn wɛrɛw ma. I b'a ye k'a fɔ ko sɔrɔsiw ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la fɛn min ye maa dɔ ye ni ale ye terroriste ɲɛmɔgɔ ye ni a sigiyɔrɔ bɛnnen don Jongo Pel ma n'u b'a wele ko Aji ni a jadisi tɔgɔ ni u bɛ a fɔ ma o la ko Balobo maa min ni a kun ɲininen don kosɛbɛ Burkina finitigilakaw fɛ i b'a ye k'a fɔ ko o ni tora nin kɛlɛ in kɔnɔna la kɛlɛ min ni a tɛmɛna Mali armée ani jatigɛwale tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Kibaruya sabanan min bɛ an bolo o de ye k'a fɔ ko Bamako kɔnɔna la commune 5 na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye banakisɛ dɔ ye o nɔ yera yen nɔ n'u b'a wele ko dengue banakisɛ min ni a bɛ sɔrɔ soso ka kinda fɛ. Fɛn min ye direction générale de la santé et de l'hygiène publique ye olu bɔra ka lase kɛ banakisɛ in kan. A y'a jira k'a fɔ ko sibiri don septembre kalo tile 9 i b'a ye k'a fɔ ko nin ye musolaka dɔ ye min si bɛ taa san 44 na n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Bakɔ Jikɔrɔni ni commune 5 ma i b'a ye k'a fɔ ko ale ka analyse résultat bɔlen a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye banakisɛ min n'u b'a wele ko dengue i b'a ye k'a fɔ ko o de taara ye a la. Sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin muso in ko a ka taama ma se yɔrɔ la yɔrɔ min na banakisɛ in fanga ka bon yen nɔ i n'a fɔ Burkina Faso min ni bana yera ale kɔnɔna la nɔ uti kalo kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko communiqué y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye enquête ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn maa yɔrɔ jumɛn bɛ yen nɔ ni bana kɛra sababu ye ka olu minɛ muso in kɔfɛ o sɛgɛsɛgɛliw kɛra sababu ye ka maa kelen ɲɔgɔn i b'a ye k'a fɔ ko o fana yera bana yera mɔgɔ min na ni o yera polyclinique dɔ la Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ o fana sababu la fɛn min ye maa 12 ɲɔgɔn ye olu fana tɛgɛ ɲɛsir'olu olu ma k'a fɔ ko olu ni masina kun ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ olu fana ka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na nin waati in na. O hukumu kɔnɔna la fɛn min ye directeur général de la santé et de l'hygiène publique ye Dr Amadou Tidiane Traoré a y'a jira a baarakɛɲɔgɔn na k'a fɔ ko cɛsiri sugu bɛɛ lajɛlen ka se ka boloda cogo min na ko siga mana kɛ maa fɛn fɛn na k'a fɔ ko bara in bɛ o la o kunnafoni ka se ka layɛlɛ sanfɛla la joona joona ko ka kunnafoni ani bilasirali k'o ta k'o ɲɛsin population ma cogo di ni banakisɛ min ni a bɛ sɔrɔ soso de fɛ i b'a ye k'a fɔ cogo min na sosow ka sigiyɔrɔ sosow bɛ caya yɔrɔ minnu na jɛya ni sanuya olu ka se ka lamatarafa cogo min na walasa sosow u kana se ka bugun banakisɛ in bɛ sɔrɔ soso min fɛ i b'a ye k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ caman fɔ a kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye baarakɛɲɔgɔn don ka se ka nin kunnafoni ninnu ka a cari ka se bɛɛ lajɛlen ma a kɛra service vétérinaire ye o a kɛra eaux et forêts ye o kunnafoni ka cari ka se bɛɛ lajɛlen ma walasa banakisɛ min ni a yera jamana kɔnɔna la n'u b'a wele ko dengue ni a bɛ sɔrɔ soso kinda fɛ. Kibaruya naaninan min bɛ an bolo o de ye k'a fɔ ko Bafulabekaw fɛ yen nɔ fɛn min ye maa dɔ ye ni ale ka baara bɛnnen don lakana ma waleya gari la i b'a ye k'a fɔ ko ale tora ji la nin waleya in nin kɛra karidon septembre kalo tile 12
kibara min sera ma o de k'a fɔ ko ani a terikɛ wulila ka taa bada la k'u bɛ taa jɛgɛminɛ la jɛgɛminɛ bannen kɔfɛ a jiginna ji la k'a fɔ ko a bɛ ji dɔ bɔ a kan i b'a ye k'a fɔ ko ji fanga o kɛra sababu ye ka taa ni a ye a jɛɲɔgɔnw tora jɔlen u ma se ka dɛmɛ ta k'a sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko ni maa masina ye a fatura ji la a su o yera tarata don kunun ko an kɔrɔ dɔrɔn tarata don septembre kalo tile 12 an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ la kibara laban min bɛ an bolo o de ye k'a fɔ ko kayikaw fɛ yen nɔ fɛn min ye an ka tunkarakɛ maa dɔw minnu seginna ka na u faso la i b'a ye k'a fɔ ko organisation internationale pour les migrations o kɛra sababu ye ka dɛmɛ ta ka olu sɛgɛrɛ dɛmɛ min bɛ taa i jɔ fo sefa wari 500 ɲɔgɔnna la i b'a k'a fɔ nin dɛmɛ taara ka maa minnu sɛgɛrɛ a maa bɛ t'i jɔ maa 40 bɔɲɔgɔn ɲɔgɔnna la n'u ka projet kun bɛnnen don fɛn min ye sɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya dugukolo baara i b'a ye k'a fɔ ko u ye formation kɛ o hukumu kɔnɔna la formation min n'o kɛra tɛnɛndonya la formation min ni o kɛra sɛnɛ dɔnbagaw fɛ ni o ye direction régionale de l'agriculture o techniciens ye n balimaw nin bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan aw ni ce a ka kulomajɔ la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma